kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye avril kalo tile 30 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali la diɲɛ bondakun kan n'o ɲɛsin bɛ kotigiya ma dɔɔni siratigɛ fɛ. Centre malien de la promotion dɔɔni tigiya o hukumu kɔnɔna na n'u ko ma propriété intellectuelle CMAP baaraɲɔgɔnya ani bureau du droit d'auteur bunda u ye ɲɛnamayali kɛ. Conseil national du patronat du Mali bakuruba fɔla CNPM a ye bisimilali kɛ avril kalo tile 25 ka taa bila tile 26 la a bɛ taa ko sabanan ko fɔ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ olu tɔgɔladon ma. Maa minnu ye wulikajɔ kɛ ka fanga dafiri kɛ ka ɲɛsin Umar El Bashir ka fanga ma Sudankaw fɛ yen u ni wolomasiri taabaw bɛ ɲɔgɔn sama la hali bi fanga mara o hukumu kɔnɔna na dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan daani na don min n'a ɲɛsin bɛ dɔɔni kotigiya ma n'u ko ma propriété intellectuelle diɲɛ bondakun kan centre malien de la promotion de la propriété intellectuelle CMAP baaraɲɔgɔnya ani bureau malien du droit d'auteur bunda ani direction générale des douanes DGD jumadonya tɛmɛlen CICB la u ye welewele da kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ ni kotigiya b'u bolo u ka se ka lakanda cogo min na u ko nin don in dɔwɛrɛ tɛ wulikajɔw de don yaasa maa minnu i ka dɔn ka fɔ n'olu ye kotigiya sɛbɛn sɔrɔ n'u ko ma propriété intellectuelle wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na bayɛlɛmali kana kɛ ka ɲɛsin olu ka baara nɔw ma ani dilancogo cɛjugu kana kɛ ka ɲɛsin u ma ani ɲɔgɔn dan diɲɛ bondakun ka dɔɔni siratigɛ fɛ u kana bɔnɛ u ka dɔɔni tigiya la o de kosɔn sa développement industriel promotion des investissements o minisiriso ka nɔbilama n'o ye Brahima Amadi ye ale ko kotigiya dɔɔni siratigɛ fɛ fɛn de don fɛn min ni a kan ka lakanda k'a sababu kɛ a b'a tigiya a bɛ o sinsin a b'a to mɔgɔw ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲinini kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnin ka ɲɛsin kotigiya ma n'u ko ma propriété intellectuelle ko kɛnɛ de don kɛnɛ min b'a to jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a laɲini kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ yaasa ɲɛdama kuraw bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔ bolo o jidili la a bondakun kan. Conseil national du patronat du Mali bakuruba fɔla CNPM a ye bisimilali kɛ avril kalo tile 25 ka taa bila tile 26 la tago sabanan tun b'o ko fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛda olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye kumakan min n'u y'o don ba la o de ye sira kura minnu n'olu bangera ɲɛtaa sira o sabatili kama sɔrɔ bolo o siratigɛ fɛ kɛnyɛrɛye Mali kɔnɔ o cakɛyɔrɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye bɛn ani fɛn min ka dɔn ka fɔ sira jumɛn kan ka taama o hukumu kɔnɔna na nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ kɛnyɛrɛye cakɛda olu tɔgɔla u ko nin kɔni ye sigika kɛnɛ de ye sigika kɛnɛ min ni u bɛ kumaɲɔgɔnya waleya u ni ɲɔgɔn cɛ kɛnyɛrɛye baarakɛdaw ani foroba baarakɛdaw yaasa u ka jɛ cogo min na ka siraw taama ɲɔgɔn fɛ mun bɛ sɔrɔ wolo jidili a bɛ o ko fɔ Conseil national du patronat du Mali CNPM o ɲɛma Mamadou Sensin Kulibali ale y'a jira k'a fɔ nin tako sabanan min filɛ nin ye nin kɔni ye kɛnɛ ye mun b'a to jamana yɛrɛ ka tasibila kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ kura minnu kan ka taama siraba walankatali kura ninnu sanfɛ yaasa sɔrɔbolow bɛ jidi cogo min na baaraɲɔgɔnyaw ka sinsin k'olu de ka jateminɛ minisiri ka nɔbilama n'o ye développement industriel promotion des investissements Ibrahima Amad ale ye foli nin ta nin ta ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka soba ma n'o ye CNPM ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a ɲɛnamayali la. Maa minnu ye wulikajɔ kɛ fanga dafiri ka ɲɛsin Sudan fangatigi ma n'o ye Umar El Bashir ye u ni wolomasiri taabaw bɛ ɲɔgɔn na hali bi ka sababu kɛ kunun ko u ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ de ka sigi sen kan yaasa wolomasiri taabaw bɛ se ka fanga dafalen k'a di cogo min na jamanaden kana bilalenw ma n'o ye civiliw ye u fan filaw bɛ ɲɔgɔn sama la jamanaden kana bilalenw ka kulu ani wolomasiri taabaw ka ɲɛmaaya so k'a sababu kɛ u taara olu jabala de kɛ u ka dusumakasaya u dangɛnɛmaya yɔrɔ ye k'a fɔ ko fanga ka segin a tigiw ma n'o ye jamanadenw ye ka sababu kɛ olu le wulikajɔ kɛ Umar El Bashir k'ale nɔkun taama k'a fɔ a ka fanga mara bɛ ka kɛ cogo min na o tɛ u ka ɲinifɛn ye buru sɔngɔ gɛlɛyali nana n'u ka dusufunu ye o nana laban ni Umar El Bashir ale ka fanga darakili ye wolomasiri taabaw fɛ k'a sababu kɛ jamanadenw ye tintin kɛ olu kan kosɛbɛ
nka u ko jun ka segin junkɔrɔla na n'o ye ka fanga segin jamanadenw ma. fanga ɲinintɔn mun bɛ ka dɔn ka fɔ Mamudu Tilenkɔrɔ u bɛ o kofɔ Kongo jamana kɔnɔna na n'o ye Frédéric Bint Samu ye n'u k'a ma ko Pasteur Ntumi jɛngɛra n'a ye a kan ka fanga ɲinintɔn ka baara kuraya san 3 o tɛmɛlen kɔ k'a fɔ ko u ka fanga ɲinintɔn ko balikɛ bɛ a ka wuli ka jɔ la. Nin kunnafoni sɛbɛntiyara u ka kunnafoni di siraw fɛ Kongo jamana o kɔnɔna na. Ni ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kole la. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sinikɛnɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dangenemaya a ka wasa sɔrɔli kama. Sini o ye baarakɛlaw tɔgɔla don ye o fana na kɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ye anw bolo. Ni Ala ka jɛn ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni kuraw k'o lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara aw ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye. Ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.